التكوير. Nin ye tile mun tani o kofɔli sɔrɔ n ye, ale fana bɛ kuma lahara don n kibaruya de kan dɛ. مكية. Makan sɔrɔ dɔ. وآياتها A ayaw jate 29 آية. Aya 29. نزلت A jiginna بعد سورة المسد. Ɔ, masadi sɔrɔ kɔfɛ, o bɛ ɲɛfɛ fɔlɔ. بسم الله Sura in daminɛna ni Ala tɔgɔ ye, الرحمن Ala min ye hinɛ labɔlen tigi ye, الرحيم. Ala min ye hinɛ kɛlen tigi ye. إذا الشمس كورت. Ala ko tuma min na ni tile mun tana k'a yelen yelenba min filɛ tile la k'o minɛ na, o de filɛ lahara don ye dɛ. وإذا النجوم انكدرت. Tuma min na ni dolo bu dolo bu bonna ɲɔgɔn kɔnɔ k'u ɲaami ɲɔgɔn na, ka dolow k'u yɛlɛ minɛnw na k'u bɛɛ don ɲɔgɔn na, k'o ni tile ni kalo k'a bɛɛ kɛ kuru kelen ye k'u bila jahanama kɔnɔ k'u kɛ ka adamadenw jɛni. وإذا الجبال سيرت. Tuma min na ni kulu sinna k'a bɛɛ kɛ bɔgɔ ye, bɔgɔ mugu ye, ka dugukolo dalakɛɲɛ n'a ye. وإذا الجبال سيرت. Tuma min na ni kulu sinna. وإذا العشار عطلت. Tuma min na ni ɲamɛ kɔnɔmaw labilala, ɲamɛ kɔnɔmaw, ɲamɛ ye bagan ye, ale tɛ kɛ taa ka sagi, ale t'o dɔn. Ni bagan tɔw taara kungo kɔnɔ, u bɛ segin ka na so wula mana se, nka ɲamɛ t'o dɔn. N'ale taara, i bɛ taa nɔfɛ de dɛ. Ni hali a ye kalo kɛ kungo kɔnɔ, a tɛna, i bɛ taa nɔfɛ. Aa, a bɛ kungo kɔnɔ yen nɔ, a b'a denw wolo yen nɔ. Aa, a bɛ ji min, a bɛ se ka dɔgɔkun 2 kɛ, a tɛ a mako tɛ ji la. Ni dumuni banna dugu ma, ale kan ka jan, a bɛ dumuni kɛ yiriw sanfɛ. Ɔ, ɲamɛtigiw u b'u ka ɲamɛ to kungo kɔnɔ kalo 1, kalo 2, o tɛ taa o nɔfɛ, sabu kungo kɔnɔfɛn tɛ bin ale kan. Kungo kɔnɔfɛn bɛɛ bɛ siran ɲɛ, hali waraba, o min ye kungo masakɛ, waraba bɛ siran ɲamɛ ye. Ee, a ka kɛlɛ ka jugu dɛ, a si ma fara a la. Aa, bɔn, ɛɛ, ɲamɛ ni a ye kɔnɔ ta sa, ahan, ɲamɛtigi a tɛ fara tɔ la. Ɲamɛ kɔnɔma n'a ye kɔnɔ ta dɔrɔn, u b'a gɛrɛ a yɛrɛ la. Ɔ bɔn, Ala ko ni lahara don surunyana, baganw bɛ tigintanya, ɲamɛ kɔnɔmaw o kɔnɔ falen kalo 9. Y'a dɔn ɲamɛ ni hadamaden bɛɛ ye kelen ye kɔnɔko la. Hadamaden kɔnɔ ye kalo 9 ye, ɲamɛ yɛrɛ fana bɛ kalo 9 de kɛ, a bɛ taa wolo ka bɛn kalo 10 ma. Ala ko lahara don, o ye don ye, don min ni ɲamɛ kɔnɔmaw labilala, tigi t'u la tugun. وإذا الوحوش حشرت. Tuma min na ni kɔnɔfɛnw farala ɲɔgɔn kan. وإذا البحار سجرت. Tuma min na ni kɔgɔjiw mɛnɛna, lahara don na kɔgɔji bɛɛ bɛ, a bɛɛ bɛ mɛnɛ, kɔgɔji in bɛɛ bɛ don jahanama na ka kɛ ka jahanamadenw jeni. وإذا النفوس زوجت. Tuma min na ni ninnu fasɔn fasɔnyara, ni minnu ye fasɔn kelen ye, mun ka baara ye fasɔn kelen ye, o de bɛ fara ɲɔgɔn kan lahara dɛ. وإذا الموءودة سئلت. Tuma min na ni den ɲɛnɛma su donnenw n'olu ɲinin olu ɲininkara wɔlɔ jayila waati la, arabu k'u tɛ denmuso fɛ. Ni min muso wolola ni denmuso ye, a b'a ɲɛnɛma su dɔn, i taa dingɛ tigɛ ka den ɲɛnɛma bila a kɔnɔ k'a datugu, ko denmuso mara ko nafa si t'o la, ko denmuso t'a faso jɔ fo wali faso, aa, k'a tɛ se ka kɛlɛ kɛ. O tɛ miiri k'a fɔ muso de ye olu yɛrɛ wolo, o tɛ miiri k'a fɔ dɔ de y'a ta balo ni e y'o furu, n'o ta in ko fagara, e kun tɛna muso sɔrɔ dɛ. Aa, nka u bɛ denw ɲɛnama de su dɔn. Ɔ bɔn, Ala ko lahara don na, den ɲɛrɛnin ninnu bɛna ɲininka: aw faw y'aw faga, k'a ye mun kɛ? A ye mun de kɛ n'u y'a faga? A bɛ komi sisan musomaninw caman bɛ yen, o bɛ kɔnɔ jugu ta. N'u ye kɔnɔ jugu ta, u bɛ tila ka mun kɛ? U b'a fɔ k'u k'a faga. Ɛ, e ye kɔnɔ ta, o maloya m'e minɛ? Den min ma foyi kɛ, i bɛ taa bagɔ ma k'o faga, a ye mun kɛ? I ye kojuguba fila de kɛ nin ye. I ye maafa min kɛ, o ka jugu hari kɔnɔ in tali ye. Ɔ, n'i ye nin kelen fa n faga diɲɛ na, lahara don Ala b'i kiiri komi i ye diɲɛ bɛɛ de faga. Diɲɛ bɛɛ bɔra nin kelen de la, bɛɛ bɔra adama de la, nin kelen de. Ne jɔnna nin kelen na k'o fa, ha. Lahara don i bɛ kiiri komi i ye diɲɛ bɛɛ fa. Ko Ala ko lahara don na denyɛrɛnin minnu fagara u baw bolo, denyɛrɛnin minnu fagara u faw bolo, k'o bɛna ɲininka cogo di? Bi ayyi dhanbin qutilat. Ko yala olu fagara ni jurumu jumɛn ye? Ɛ, i ba y'i fa, i ye mun kɛ n'a y'i fa? E fa y'i fa, i ye mun de k'a la n'a y'i fa? U bɛ ɲininka. Aa, i na dɔ fɔ dɛ, n'i ma dɔ fɔ i bɛ minɛ dɛ. Ɔ, dɔ bɛ sɔrɔ, kuma bɛ sɔrɔ i da la wa? Kuma tɛ sɔrɔ i da la, i bɛ minɛ dɛ. Wa idha suhufu nushurat. Mun na ni gafew jɛnsɛra lahara don na, papiyew bɛna jɛnsɛn. Aa, cɛ de y'a jira sallallahu alaihi wasallam hadisa la ko waati saba bɛ yen lahara kɛnɛ na, mɔgɔ bɛ ɲinɛ fɛn bɛɛ kɔ f'i yɛrɛ. I hakili tɛ muso fɛ, i hakili tɛ den fɛ, i hakili tɛ ba fɛ, i hakili tɛ fa fɛ, i hakili tɛ foyi fɛ, i yɛrɛ dɔrɔn. Waati saba, waati min n'a bɛ fɔ ko a ye na ni baaraw ye ka suma, basikili mana sigi, a ye na ni baaraw ye ka suma, bɛɛ ja wulilen don sa waati. Tant que n'i ma taa i ta ma suma, i ɲɛ tɛ fosi la. F'i ta ka suma de, i k'a dɔn fɔlɔ n ta girinyana wa a fɛgɛyana. Nin kuma na maa hakili tɛ maa fɛ. Waati filanan a bɛ fɔ waati min na a y'a labɛn, papiyew bɛɛ natɔ don, bɛɛ k'i ka papiye kunbɛn. Tant que n'i ta ma don i tɛgɛ la fɔlɔ, hakili tɛ yen. A bɛna don nin de la wa, a bɛna don nin de la, e t'a dɔn. Waati sabanan, waati n'a bɛ fɔ ko bɛɛ ka yɛlɛ sirati kan, dugukolo bɛna falen, dugukolo kura de bɛna fɛnsɛn, kabakolo kura de bɛna fɛnsɛn. Dugukolo in, mɔgɔ bɛ yɛlɛ sirati kan dɔrɔn, nin dugukolo in bɛ cɛ ka bɔ yen, k'o sin k'o o buntɛ, k'o o dilan k'o kɛ farine buru buru kun ye, k'a kɛ morceau morceau ye, ka arijana so bɛɛ sariwe n'a ye. N'arijana denw donna arijana kɔnɔ, u ka dumuni fɔlɔ bɛna kɛ dugukolo in de, k'a tɛntɛn, han, k'a bɛlɛnin bɛɛ bɔ a la, k'a fara bɛɛ bɔ a la, k'a kaba bɛɛ bɔ a la. Kabaw bɛ taa tasuma na, olu bɛ taa kɛ ka adamadenw jɛ. Ni nɔgɔ. Nɔgɔ bɛɛ bɛ bɔ a la. Sisan nɔ dugukolo in yɛrɛ de bɛ dilan ka jɛgɛ biɲɛ biɲɛ jirilen k'o kɛ a bɛri ye k'o d'a kɔnɔ. I bɛ se alijɛnɛ kɔnɔ, i bɛ dumuni fɔlɔ min dun, o ye an ka nin dugukolo ye. Bɛɛ bɛ taa buru buru morceau fɔlɔ min sɔrɔ alijɛnɛ kɔnɔ, n'i ka dumuni fɔlɔ bɛ k'o ye, o ye nin diɲɛ dugukolo in de. Bon, a bɛ fɔ waati min na ko a ye yɛlɛ sirati kan, ko dugukolo bɛna falen, o yɔrɔ la hakili tɛ maa si la. Awɔ, sirati bamanen don jahanama sanfɛ, a bɛɛ bɛ yɛlɛ o de kan. I bɛ bin wa i bɛ tɛmɛ, i t'a dɔn. Wa nin waati saba in ko maa si jan tɛ maa na dɛ, bɛɛ ko n yɛrɛ, bɛɛ ko n yɛrɛ, i hakili tɛ maa si fɛ. Wa idha as-sama'u kushitat. Tuma min na ni kabakolo n'a wɔrɔla, kabakolo lahara don a bɛ wɔrɔ, fara ɲuman min b'a la yen o bɛ bɔ a la, fara bilen, kabakolo bɛ bilenya de cɔrɔ. O don na don bilen don, kabakolo bɛ don couleur de jira don na dɛ. Wa idha al-jahimu su'irat. Tuma min na ni jahimi tasuma n'o mɛnɛna. Wa idha al-jannatu uzlifat. Tuma min na ni alijana surunyana a donbaw ye k'u ka don a kɔnɔ. Alimat nafsum ma ahdarat. O de ye kuma in bɛ jaabi. Ni ninnu kɛra tuma min na, ni kelen kelen bɛna dɔn ani min nana dɛ, a ye fɛn fɛn fɔ nin ye dakurunya 14, ni nin fɛn fɛn kɛra de, hadamaden b'a dɔn i ni min nana lahara don na. N'a kɛra ɲuman ye, i b'a si dɔn, n'a kɛra juguman ye fana yɛrɛ, i b'a si dɔn dɛ. Ala k'an ta kɛ ɲuman ye. Amin. Fala. Ala ko k'o tɛ tɛ. Uqsimu bil khunnati. Bɛn kali ni dogoliba ye. Dogoliba ye jumɛn ye? O ye dolo ye. Dolo a bɛ dogo tile fɛ, su fɛ a bɛ bange. Ala ye ko a bɛ kali ni dolo ye. Al-jawaril kunnas. Min ye tamanikɛla ye, ni bangebaa dɔn, a bɛ bange su fɛ, nka tile fɛ a bɛ dogo dɛ. Wal-layli idha as'asa. N ye kali ni su ye, tuma min na ni su ɲɛsinna, tile mana bin, n'i ye kɔrɔ lajɛ dɔrɔn, dibi bɛ kɛ kɔrɔn fɛ, o b'a sɔrɔ su na to dun. Tuma min na ni su ɲɛsinna, wala tuma min na ni su y'a kɔ don, dugu mana jɛ. Was-subhi idha tanaffas. N ye kali ni sɔgɔma ye, dugusɛjɛ, tuma min na n'a ninakili la, ni kɛnɛ bɛ ci, I bɛ kɔrɔnfila, i b'a fɔ ko a bɛ ka ninakili de. Han, i bɛ yelen ɲɛ, a bɛ ka dibi ɲɔni ka bɔ yen, a bɛ ka dibi ɲɔni dɔɔni dɔɔni. Sɔɔni kɔrɔn bɛɛ bɛ jɛya. Ala ko a y'i kali n'o ye dɛ. إنه لقول رسول كريم. Kalili jaabi ye mun ye? Ala ko walahi, nin kuranɛ in, nin ye ciden de ka kuma ye, cidenba. ذي قوة عند ذي العرش مكين. Sɛbɛn tigi dɔ, larasi mayɔrɔ ma falen don dɛ. Malika Jibirila, malika min don, a ma falen don, o de nana ni kuranɛ ye dɛ, ka na di ciden ma kɔni. Cidenba ka kumakan don. Ɔ, cidenba de ka kumakan don, o de nana n'a ye ka na di ciden ma dɛ. Donc kuma lasebaga, kuma bɛ se ka danbeya ka t'o ma. Ok, ah, ne min ye kuma lase aw ma, an bɛɛ de kɛ kumatigi ye o. Ɔ kɔni, o t'a yira ko bɔyɔrɔ t'a la dɛ. Ah, ni awa faamaba ye ci bila ka na faama fitinin ma ka ɲamarakan dɔ di, bɔn, faama fana bɛ mɔgɔw wele, a bɛ kuma lase. Ah, n'o taara, min y'a lase olu ma, o b'o de tɔgɔ fɔ. A wulila min yɛrɛ, olu t'o fɔ. Ah, ɛɛ, kuma ko kumanda ye weleli, bawa kumanda ye weleli kɛ ko a ko tan bi. Ee, bawa kumanda a y'o gɛlɛya dɛ. Ah, ayiwa, faama k'o tɛ wa, a y'o de fɔ dɛ. Nka kuma in tɛ bawa kumanda ka kuma tɛ dɛ, a bɔra sanfɛ de ka na ale ma. Ah, ale dama kuma tɛ wa. N'ala ko kuranɛ ma ko cidenba de ka kuma don, ah, o de nana a lase. N'o tɛ, a bɔra faamaba yɛrɛ de yɔrɔ, n'o ye Ala ye. مطاع ثم أمين. Ko malika Jibirila, awa, ko ɲamari kaminɛ fɛn do o yɔrɔ in na, danayamɔgɔ don. Malika Jibirila sanfɛ, danaya b'a kan. Aa, ni kuma dira a ma cogo min na, a b'a lase ten, a tɛ kelen fara a kan, a tɛ kelen bɔ a la. Wa danayamɔgɔ don dɛ. Ala, Ala ka danaya b'a kan cikan laseli la. Ale de bɛ Ala ka cikan lase walikaw ma, ale de b'a ci a lase adamadenw ma. وما صاحبكم بمجنون. Ala ko a tɔɲɔgɔn in tɛ fatɔ ye dɛ, ciden Muhamadu. Han, ɛ, mun b'a fɔ ko fatɔ don, fatɔ tɛ dɛ. ولقد رآه بالأفق المبين. N yɛrɛ la, a ye malika Jibila ye ni fa ye, fa min bangenen dɔ makan kɔrɔya fan na. Ciden ye malika Jibila ye, a b'a ka malikaya sawura yɛrɛ la, kaman 600 b'a la, a sigilen bɛ sɛzi kan san ni dugu cɛ. Kaman 600 ye, n'a y'a kelen sama ka bɔ ɲɔgɔn na, a bɛ diɲɛ bɛɛ fa. O kaman 600 de b'a la. N'i y'a ye u bɛ taa ka segin la, ale de bɛ na ni kuranɛ bɛɛ ye, a bɛ yɛlɛma de ka na dan cogo wɛrɛ la. Ah, n'o tɛ, a tɛ ku yan nɔ. Jibila yɛrɛ, a ka malika sawura la, a tɛ ku yan. Ɔ, kaman 600 in bɛ pan yɔrɔ min na don, i b'a dɔn k'a fɔ kabakolo fɛrɛlen don. Nin kaman 600 in bɛ fɛgɛ fɛgɛ yɔrɔ min na, aa, o tɛ yɔrɔ fitinin ye dɛ. وما هو على الغيب بضنين. Ala ka malika Jibirila, awa, bakili tɛ ko dogolen ka dɛ. Fɛn fɛn dira a ma, a b'a bɛɛ lase a cogo la. وما هو بقول شيطان رجيم. Wa kuranɛ tɛ sɛtanɛ kan ye, sɛtanɛ min ye farakɛri fɛn ye dɛ. فأين تذهبون؟ A bɛ taa yɔrɔ jumɛn n'a hakiliw ye? Han, a bɛ taa min? Han, kuma mana fɔ cogo o cogo, a tɛ faamuya. A mana fɔ cogo o cogo, a tɛ don hakili la. Yala aw bɛ taa min n'a hakiliw ye? إن هو إلا ذكر للعالمين. Kuranɛ in tɛ fɛn wɛrɛ ye fo hakili jigi, awa, diɲɛ kɔnɔ mɔgɔw ye dɛ. Kuranɛ nana ka bɛɛ de waaju. Mɔgɔ min mana i janto a la, a bɛ hakili jigi dɛ. لمن شاء منكم Maa ye maa min n'o y'a diya o la أن o يستقيم. ka tilen dɛ. Mɔgɔ b'a fɛ ka tilen, wa kuranɛ filɛ k'a fɔ wa tilen dɛ, o de da ka di la. وما تشاءون Nka aw tɛ se ka tilen إلا أن يشاء ko n'Ala الله yɛrɛ y'a kanu dɛ. رب العالمين. Danfɛnw tigi a nin fɔlen min kɛ, a Abujali ko ni maa min kɔni n'a ye maa min diya o ka tilen, a ko fo n'a a ye Ala ja. Ɛ, ko Ala ma olu ta ja, ko olu ta ma diya Ala ye. Aa, Abujali ko tɛ, ko olu kɔni ka silamɛya, ɛ, ko ma diya Ala ye dɛ. Olu bɛ to tan wa, a dun to a tora ten koyi, sara kafira la dɛ.